cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi. I bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa I bɛ om nana ni an dun ye. Ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité. Ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1. Sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ. U ka siman kɔ c'est recommandé. U ka siman kɔ c'est de la qualité. An di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya. Sɔngɔ dama tɛmɛ diya. An di baara telima wa da ka di trop. Sojɔ law lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara I bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra. An du intérieur an du extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl. A baara n'o ka ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya. Baara n'o ka ɲi I bɛ om baara n'o ka ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o ka ɲi I bɛ om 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 I bɛ om. Ka dolantan tariku ale ye projet min sigira sen ka an ka ministre ka baara ɲɛsinen do farikolo ɲɛnajɛ ko ma ko ale ka baaraw wulikajɔw sigira sen kan kunungo alamisa mɛ kalo tile 7 san 2026 stade Wɛnzɛn Kulubali la minnu bɔra o ko la Mamadu Jalo ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye. Arthrose ni ale ye senguruba dimi ni dɔw yɛrɛ b'a wele ko kolotuguda dimi ko ale bana ye min kɔni b'a la ka maaw degun kosɛbɛ ni waati na anw ka ɲininikɛlaw olu taara u ɲɛmada u ye minnu sɔrɔ an bɛna olu yira aw la ni kunnafoniya ninnu senfɛ. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛ ni bi juma ye mɛ kalo tile 8 san 2026 an bɛna mun walawala aw ye ni sisan da in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila a ka teleso mandi sanfɛla la ni o ye Advance TV. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na Mali farikolo ɲɛnajɛ minisiri n'a bɛ Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ko fɔ ale ye baarabolo sigi sen kan n'a bɛ fɔ ma ko mon histoire du sport. Ale ye hakilina ye min dabɔra ka se ka farikolo ɲɛnajɛ kɛbaa kɔrɔw olu ka se ka u ka dɔnniyaw tila u ni sisan denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka se ka faso kumabɔ kosɛbɛ. O baara kunfɔlɔw kɔni kɛra min ka dɔn k'a fɔ kulun bɛ n'a bɛ wele ko Handisport ale maa lujuratɔw ka fédération kulu de ye ko olu ye ko in kurunbokari baaraw kɔni kɛ. Mamadu Jalo ale tun b'a kɛnɛ kan a ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'o lajɛ. Hakilinaba dɔ tara an ka minisiriso min sigilen do sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ koɲɛ ɲɛnabɔliw ma n'o de ye ka se ka farikolo ɲɛnajɛ ale dɔnbaganaw ma ni ka kumaɲɔgɔnya kɛ olu ni sifinnakaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka se k'u ka tarikuw lakale cogo min na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusu don sifinnaka minnu bɛ yen nɔ ni jamana jɔnjɔn b'u bolo fɛn min ye ɲɔgɔndanbaw kɛnɛ kan an bɛ don min na i ko bi. Force b'i la ou bien technique b'i la o dɔrɔn t'a ɲɛ ye ni a sera niveau dɔ la au niveau la a bɛɛ bɛ kunkolo de kɔnɔ a tɛ farikolo ɲɛnajɛ bilen a bɛɛ de bɛ kunkolo kɔnɔ ni kunkolo kɔni ma pɛrɛn dɔrɔn hali ni fanga ka bon ni tɔ ta ye u b'i ci e tɛ taa ɲɛ dɛ. Donc nin ye ka se ka u bɛ mun fɔ ko réarmement an ka sɔrɔdasiw bɛ arme ta cogo min na dɛ président bɛ ka arme san cogo min na dɛ an bɛ fɛ ka aw hakili arme san de k'a fara ɲɔgɔn kan walasa aw fana kunkolo ka se ka dafa ka se niveau dɔ la hali n'a ɲɛ bɛ dɔ la aw ɲɛna k'a fɔ k'a bɛ saw la a ka se k'a ci wa a bɛ bɔ mun kalama a b'a ci dɛ parce que a bɛɛ bɛ kunkolo in de kɔnɔ donc an b'o. Hakilina in a tako fɔlɔ o kɛra ni Handisport maaw ye n'olu ye lujuratɔw olu ka kulu ye farikolo ɲɛnajɛ ale gun kan. Ne nisɔndiyara parce que nin kɛnɛ sugu a y'a to bi jama mun tun bɛ yan u y'a dɔn k'a fɔ ko lajuru tɛ mɔgɔ bali farikolo ɲɛnajɛ la au contraire lajuru de farikolo ɲɛnajɛ ye fɛn mun b'a to mɔgɔ lujuratɔ i bɛ kisi dɛnkɛrɛfɛ ma cogoya min na. Laɲini mun bɛ nin kɔfɛ o de ye ka se ka maa minnu bɛ yen nɔ n'olu jɔyɔrɔ bonyana farikolo ɲɛnajɛ ale sabatili la an ka jamana kɔnɔ olu ka kɛ misali ye sifinnakaw ma. N b'a fɔ denmisɛnninw ye bi u k'an ka siraw lajɛ
anw bina dingɛ minnu kɔnɔ o kana bi o dingɛ kɔnɔ an ye sira ɲuman minnu tagama k'o fana faro boloda la a ka ca ala fɛ n'u y'o ta ka ladilikanw lamɛn k'an ka kumaw lamɛn a bɛ kɛ sababu ye anw danna yɔrɔ ma olu bɛ tɛmɛ o kan sini ma sinikɛnɛ ma olu bɛ taa yɔrɔ la olu bɛ tɛmɛ yɔrɔ kan anw yɛrɛ ma sigi ni yɔrɔ min. baara in bɛna to sen na ni mali fédération bɛɛ lajɛlen ye walasa farikolo ɲɛnajɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ maaw ka na k'u ka tarikuw lakale min bɛ kɛ misaliya ye sifinnakaw minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna la i ko bi u bɛ se Sikaso ka denw ka fara Sikaso yɛrɛmarakafo ɲɛmaaw ka olu farala ɲɔgɔn ka tarata kalo tile 5 san 2026 ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Général d'armée Sadio Kamara ale ma ale min danyana ka kɛ ni avril kalo tile 25 tɛmɛlen ni lajɛ in senfɛ min ye dugawu don ye ka taa se seereyaw caman ma olu tara ka ɲɛsin Sadio Kamara ma anw ka lasigiden Sikasokaw fɛ yen Zanga Watara ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko la an ka lajɛ. Ka sanga ni Général Sadio Kamara ka saya ye o min kɛla avril kalo tile 25 katikaw fɛ yen o hukumu kɔnɔna na Sikasokaw bɔla kunu tarata mɛ kalo tile 5 ka lajɛrɛba dɔ sigi lajɛrɛ nin kun tɛ dɔwɛrɛ yalasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Général Sadio Kamara ma a ka cɛsiri la jamana tilakanako kan. An ka a dɔn k'an bɛ ka fɛn fɛn kɛ hali n'a y'an dogo mɛnɛmɛnɛ wo la ala ɲɛ b'an na n'i y'o bila i kunkolo la ka fɔ ko mɔgɔ ma dogon bɛ yen nka ala ma dogon tɛ yen hali n'i y'i dogon ka fɛn kɛ ala ɲɛ b'i la Sikasokaw y'a jira k'olu bɛ transition in kɔ wa b'u kan de kan fana kan kelentigiya la ala k'a kɛ a kana kɛ an nɛnkun kan halisa a ka kan an dusukun na ala k'o nɔgɔya an ye ala k'a hinɛ taba ninnu bɛɛ lajɛlen na ala ka yafa k'u ma Général d'armée Sadio Kamara ye min kɛ diɲɛnatigɛ la a taara a ɲɛbanna wa a bɛ ka ala deli an ye fana a bɛ ka ala deli an ye wa Mali in tɛ bi n'i y'a kɔlɔsi complot fɛn fɛn bɛ ta Mali kama ni jamana wɛrɛ de don i t'a sɔrɔ a jamana binna. A kɛnɛ kan silamɛw fɔ ka taa se chrétienw ma u bɛɛ ye dugawu kɛ ka ɲɛsin nin ma kofɔlen ma ani jamana ka basigi kan. Et ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donnez-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. An m'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ kun cɛla ni dɛmɛ ye ka ɲɛsin Général Sadio Kamara ka denbaya ma an b'a fɔ ala ka hinɛ la k'a dayɔrɔ suma. Amina rabi an bɛ dugawu kɛ hali bi badabada dali ala ka nɔgɔya Général d'armée Sadio Kamara ye ani Mali silamɛ fure bɛɛ lajɛlen n'u ntanyana kɛlɛ kɛnɛ kan ka taa se civil ma ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na. Kunnafoniya bɛ taga ɲɛ nin waati na an bɛ taa kɛnɛya bunakun kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bana dɔ bɛ yen min bɛ wele ko arthrose ale ye bana ye min kɔni bɛ wele anw fɛ yan ko senkuruba dimi yalima kolotuguda dimi ko bana dɔ min kɔni bɛ maa caman minɛ nin waati na Mali la wa n'i ye a ta k'a lajɛ bana in ko a furakɛli fana a tɛ taa wulikajɔ caman kɔ anw ka ɲininikɛlaw olu kɔni taara u ɲɛmada kɔfɛ u ni dɔgɔtɔrɔŋana dɔw ye ɲɔgɔn ye a baara kɔnɔna na u ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'o lajɛ. Gabriel Touré kɛnɛyasoba kɔnɔna la bolofara min bɛ yen n'o ɲɛsinnen bɛ kolobanaw furakɛli ma n'a bɛ wele ko département de chirurgie orthopédique et traumatologique o dɔgɔtɔrɔw tun bɛ opération gɛlɛman dɔ la min ɲɛ ka misɛn kosɛbɛ. Opération in kun ye ka kunberekuru kolotugudaw ka olu falen fɛn na n'an b'a fɔ o ma ko prothèse a kun ye ka se ka banabagatɔ lafiya dimiko ta fan fɛ. Bana min bɛ na ni nin gɛlɛya in ye o de tɔgɔ ko arthrose. Arthrose ye bana ye min bɛ se ka kolotuguda bɛɛ sɔrɔ. Kolotuguda bana don. Bana sugu min don kolo ni ɲɔgɔn cɛ fɛn dɔ bɛ an b'o fɔ a ma ko cartilage. N'o de tiɲɛna an b'a fɔ ko arthrose bɛ kolotuguda la. Bana nin a bɛ se ka sɔrɔ sira caman fɛ. Nin tɛ sogodunbana ye ani a ti sɔrɔ somɔgɔya sira fɛ mais
an bɛ se ka mun fɔ o ye fɛn dɔ ye ko facteur favorisant fɛn dɔ de bɛ yen n'o b'ira n'i ma olu corriger a ka ca ala fɛ arthrose bɛ sɔrɔ o fɛn fɔlɔ ye mun ye misali la ni farikolo ka kunba mɔgɔ dɔ bɛ sen jɛngɛlen don parce que farikolo n'i wula k'i jɔ kimirikun kan farikolo giriya kan ka bila kimirikun kan cogo min na a tɛ taa fankelen fɛ a ka kɛ kimirikun bɛɛ ye o de b'a to kimirikun bɛ se ka giriya supporter mais ni sen jɛngɛlen don i b'a ye giriya bɛ taa fankelen fɛ ka fankelen to o fɛnɛ bɛ se ka arthrose bila mɔgɔ la a furakɛli fɛɛrɛw ka ca kosɛbɛ a fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ min o ye ka furakisɛw ta ka dimi kɛlɛ ani ni farikolo giriya min fɔ ɲɛna ka banabaatɔ dɛmɛ ka dɔ bɔ farikolo giriya la o tɛ banabaatɔ bɛɛ ye opération de bɛ kɛ ka cartilage ni k'a falen o bɛ kɛ banabaatɔ la banabaatɔ min a caman bɛ yen banabaatɔ min si kɔrɔbayalen don san 60 ka yɛlɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ min ye o ye dimi ye pikiri ninnu bɛɛ ka dɛsɛ dimi na i si n'a ka ca ni san 60 ye prothèse de kan ka kɛra pour que ka se ka lafiya kosɛbɛ arthrose opération mana kɛ banabagatɔ mago bɛ lafiya la ani yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnni la nin bɛɛ ye kun ye ka se ka nɔgɔya sabati joona fo k'a bɔ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la quoi yɔrɔ lajɛlen don n'a sera so fana o yɔrɔ bɛɛ la jɛlen don kosɛbɛ ka suma ka bɛ kɛ yɔrɔ min na sanga ni waati bɛɛ sumaya de kan ka k'o yɔrɔ la quoi o de b'a tigi dɛmɛ en même temps o bɛ caman bɔ dimi fana la k'a sɔrɔ fura wɛrɛ ma ta. Ça va, physically comme a kɛra kunun dɔrɔn de ye douleur tun ye intense c'est normal o nana antidouleur k'a la. Kɛmɛ sara la arthrose ye 50 de ye kolotuguda banaw la minnu bɛ se ni maaw ye dɔgɔtɔrɔso la an ka jamana kɔnɔ bana in bɛ jate bana gɛlɛnw fɛ halisa ala ka kɛnɛyaw jidi ni waati na an bɛ taa jamana kɔkanko kibaruya la Mamadu Jalo ale ye wuli ka jɔ kɛ an ka sɔrɔtaw lajɛ Tchad jamana ye couvre-feu sigi sen kan min bɛna t'i jɔ tile 20 bɔɲɔnko la bari sabula bamaci kulun bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Boko Haram olu ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ka maa 26 k'olu bɔnna u ni la olu ka jɛnɛjaw olu ko bɛ sen na ni wagati in na min ye marabajɛkulu ye u kɛlen no ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan walasa k'u kisi ka bɔ ni degun ninnu ɲɔgɔnna ma Nigeria jamana soldasi kulu ka wuli ka jɔ kɛra sababu ye ka maa dɔw kɔni bɔ bolo la minnu tun kun minɛna orphelinat dɔ la bamagaci jɛkuluw fɛ maa minnu bɔra bolo la olu ye cɛman 5 ani musomani 2 ka fara musolama maa 2 kan n'olu ye maakɔrɔbaw ye maa minnu kɔni ye ni maako fɔlɔ ninnu minɛ orphelinat na k'olu suguyaw ma dɔn n'a bɛ f'u ma ko les individus non identifiés Wilika Jobambe n'a bɛ fama ko projet corridor lobito ni a bɛ kɛ sababu ye Angola, République démocratique du Congo ka fara Zambie kan olu ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka sira dɔ sigi sen kan wa ko musaka min bɛna taa nin ko in dafɛ k'a bɛ t'i jɔ dolari wari miliyari 2 a n'a kungafɛ 7 bonyankɔ la nin wilika jɔba in k'a bɛna kɛ sababu ye donna nata dɔw la ka caman bɔ Chinois jamana ale ka wilika jɔ la jago sira kan farafina jamanaw kan Kenya jamana ye lase dɔ kɛ k'a fɔ ka kɛɲɛ ni alamisa ye ko maa 19 olu bɔnna u ni na Ukraine ni jamana kɔnɔ u ka soldasiw la minnu kɔni b'a la ka Russie jamana dɛmɛ Ukraine kɛlɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ Kenya ministre des affaires étrangères Musalia Mudavadi ko fɔ ko ale kɔni y'a yira k'a fɔ maa 32 prisonnier n'o ye kasoladen maa 2 ye ko olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bolo la ni waati in na Ukraine jamana kan I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na Maïsata Sila ale de ye ni lase ninnu kɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ka wulikajɔw la an balimaw nin de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fɔ ka waleɲuman dɔn a filɛliko cɛɲi na ka kan bɛ da aw ye ko ala k'an bɛn dɔgɔkun nata kunnafoniya kura wɛrɛw kɛnɛ kan a cɛ kaɲi a nɔ kaɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la
Ande, Ukasima, c'est de la qualité. Andi Baratelima, Chenyuma, Songo Matemedia, Andi Baratelima, Telima, Wadaka di Tro. Sojo now la fiera, Pentirike now la fiera. Ibe nana ni here, Malion severa. Andi intérieur, Andi extérieur. Songo Matemedia do, Andi Simankol. Abara no kanyine, Abeja Teliala, Abika Sonuya, Songo Matemedia. Bara no kanyi, Ibi Bara no kanyi. Sogo no tani, Kenemata, Abara no